Ambalma radio joliba lamɛnbaga cɛ ni muso denmisɛn ani maabakɔrɔba an ka foli ani tanuni an b'o taga di aw bɛɛ lajɛlen ma sanga ni waati bɛɛ lajɛlen an minnu sigimɛ ka radio joliba lamɛn an ka fiɲɛ siraw ka Bamako yan Segu Sikaso an ka bɔlɔlɔw sanfɛla la page Facebook fo ka taa se YouTube ma awa min ye Canal Plus fana sanfɛ numéro 866 limanaw nin bɛɛ lajɛlen Mali an ka fɔ an ka jamana min ye kunnafoni siraw ye awa Joliba FM ale sanfɛla la k'aw bɛɛ lajɛlen fɔ ka aw waleɲuman dɔn bi ye dɔgɔkun daminɛ ntɛnɛn don limanaw min ye janvier kalo an b'ale la n k'a fɔ février kalo sa kɛ janvier tɛmɛna février kalo an b'ale la ale tile 10 ye bi ye san 2025 k'aw fɔ ka aw waleɲuman dɔn jɛmukan min bɛ lase aw ma laadala don o don k'a daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nin y'an sigilen o de kɛnɛ ka kunnafoni sɛbɛnw de bɛ lakale nin kɛnɛ in kan limanaw nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye o ye laada ye an fɛ yan nɔ kunnafoni sɛbɛn minnu mana fa siri awa kun de ye jamanadenw fana bɛ se ka kunnafoni cogo min na anw ta ye k'u lajɛ k'u ɲini k'u lakale aw ye kan min n'o bɛ fɔ kosɛbɛ bamanankan na walasa aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na nin y'an sigilen o de kɛnɛ kan limanaw an bolo falen don bi kosɛbɛ o kuma na gafew minnu bɛ yan o bɛ tali kɛ Nouvelle Horizon ale bɛ an bolo kɔrɔ yan l'Indépendant fana bɛ yan le Challenger ale bɛ yan min ye le soir de Bamako ye ale b'an bolo kɔrɔ yan ka taa se les échos welewele ma limanaw kunnafoniw de kɛmɛ ka fa tewu tewu nka min y'a la awa kunbabaw ye ani minnu bɛ se ka nafa ɲɛ jamanadenw ye an bɛ olu latɔmɔ k'olu kalan aw ye aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na limanaw jɛ ka baara don kumaso kɔnɔ yan an maa fila sigilen bɛ k'an ɲɛsin ɲɔgɔn ma Musa Sanogo ale bɛ fan dɔ fɛ ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la ka kunnafoni lakale aw ye a balimakɛ Amadu Jalo maa dɔw fana bɛ yen olu de bɛ k'an bila bɔlɔlɔ sanfɛla la olu ka baara y'o ye Augustin Eshobi Lamine ka taa se Musa Hayidara ani Yusufu Sangare olu bɛ k'o baara kɛ o kumana lamɛnbaa cɛ ni muso an b'a fɔ ɲɛna aw danse gafe fɔlɔ an b'a lakali daminɛ min na o ye Nouvelle Horizon ye a kumana limanaw Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko AES bɔli CEDEAO la awa k'a kɔlɔlɔ fɔlɔw yera ka ban ka sababu kɛ mun ye yɔrɔ ni ye ni jɛrɛjɛkulu ninnu lajɛ baarakɛlaw de b'a kɔnɔna la n'o ye fonctionnaires ye fasiri y'a jira k'a fɔ ko min ye awa AES ka bɔ CEDEAO la Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko maa 100 ni maa 35 olu ye baarakɛlaw ye fonctionnaires don minnu bɛ ni u bɛ AES jamanaw kɔnɔna la k'u ye cikanw sɔrɔ lasɔmini cikanw ka bɔ ayiwa CEDEAO ɲɛmɔgɔw yɔrɔ k'u ka ayiwa u ka baara bɛ dansigi bɛ k'a la awa kabi février n k'a fɔ kabi alamisa tɛmɛnen février kalo tile 6 tɛmɛnen san 2025 limanaw cikan in lasera u ma n'i y'a lajɛ awa furusa min donna AES ni CEDEAO cɛ limanaw communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest ani alliance des états du Sahel awa ko in kɔni a kɛra sa siga nɔgɔ foyi tɛ min na o y'o ye nka maa tɛ se k'a fɔ k'i bɛ ɲinɛ min kɔ a ko la limanaw o de ye k'a fɔ ko awa CEDEAO kɔni ma awa siga ka nin ko in k'a kɛ i n'a fɔ a bɛ musalaka wɛrɛ don a ko la an bɛ don min na i ko bi limanaw jɛkulu fila in awa kɔdon ɲɔgɔn ma kɔni awa e k'o de daminɛ tɔ tɛ nin ye sabu a jarala k'a fɔ ko min ye CEDEAO jamanaw kɔnɔna la min ye AES jamanaden dɔw ye yɔrɔ CEDEAO waati min na jɛkulu kelen don farafinna tilebin fan fɛ jamana ninnu bɛɛ lajɛlen baarakɛlaw de tun bɛ sɔrɔ CEDEAO kɔnɔna la a jarala k'a fɔ ko a yera k'a fɔ maa 100 ni maa 35 ɲɔgɔn na minnu ni awa olu ye AES jamanadenw ye k'olu ka baara awa ko nin y'a dansigitɔ de y'a la ni maa kofɔlen ninnu waati dilen bɛ u ma fo septembre kalo natɔ in o tile 30 san 2025 fasiri y'a jira k'a fɔ ko u ka lajɛ u ka baara wɛrɛ ɲini u yɛrɛ ye walima awa u bɛ jamana minnu kɔnɔ u ka segin o jamana ninnu kɔnɔna la u ka taa baara ɲini ye n'o tɛ ko CEDEAO baara kɔni nin y'o bannen ye jamanaw Mali ni Burkina ani Niger awa ko minnu bɛ yen ni u ka yɛrɛya n'o ye souveraineté ye u bɛ k'o ɲini awa CEDEAO filɛ nin ye ka bolokuru wɛrɛ kɛ AES la nin bolokuru in tɛ dɔwɛrɛ ko AES ka jamanaden minnu bɛ yen n'u tun bɛ baara la CEDEAO kɔnɔ n'o ye fonctionnaire maa 100 ni maa 35 in ye k'u ka baara awa ko nin y'a fana jɔtɔ ye limanaw o de ye kunnafoni fanba ye maa bɛ se k'i hakili to min na ale fasiri sɛbɛn kelen in ka kuma la a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ jamana faamaw awa olu kɔni bɛ wari ɲini de la nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw yɔrɔ nin waati in na salen ko la n'o ye taxiw ye awa u bɛ k'o dɔ de fara o kan walasa jamana kɛsu k'a fa dɛbɛdɛbɛ nafolo la
jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ye min bila sen kan sisan o ye ka jamanadenw ka porte-monnaie n'o y'u ka waribilalanw ye ka olu lajɛ k'o kongo ka se ka dɔ fana bɔ o kɔnɔna la limana o dun y'a sɔrɔ malidenw bɛ yɛrɛ ɲini dangan de la sisan jamanaden caman de bɛ limana kɛɲɛ tɛ maa kɔnɔ bi dɛ sɛgɛn min bɛ mali in kɔnɔna la bi a waati kelen min ye partenaire technique ye financier ye olu caman kɛlen bɛ k'u kɔdon mali la awa an yɛrɛ ni an bɔra ka min fɔ sisan n'o ye CEDEAO ko ye an bɔra CEDEAO fana na o bɛɛ n'a a kɔlɔlɔw bɛ ɲɔgɔn na o waati kelen mali jamana fana wulilen bɛ a bɛ ka cakɛda minnu b'an fɛ yan nɔ limana a kɛra sanubɔ cakɛdaw ye yɔrɔ bibi na jamana kɛlen bɛ k'i ɲɛsin olu caman de ma ka dɔ fara u ka salew kan n'o ye taxiw ye limana o ma jamana bɔ jamana tilala k'a fɔ ko ayiwa ko fo jamanaden bɛɛ de k'a lajɛ k'i bolo bila jufa la ka dɔɔnin di n'i y'a lajɛ minisiri min b'an ka sɔrɔ ko kunna ani nafolo ko Alfuseni Sanu ale yɛrɛ y'i da don sariya in na sariya 3 don limana projet taxi 3 minnu kan ka taa di CNT maaw ma CNT maaw kan k'u hakilila di a kan limana ni ka far'o kan ONG minnu tun bɛ yan n'o ye organisation non gouvernementale ye olu caman yɛrɛ bolila k'a fɔ ko ni jamana ma ɲɛ a la walima jamana ye dɔw yɛrɛ gɛn limana an bɛ don min na ko bi an bɛ danga de la Alfuseni Sanu min bɛ nɛgɛjuru siratigi minnu b'an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ telefɔni siraw ko ka dɔ fara olu ka salew kan o tun bɛ 5 la 100 5 a bɔr'o la ka na 7 la limana jamana ma da o ma min ye an ka jabaranisoba yɛrɛ ka kuma in fɔra yen nɔ k'a fɔ ko ayiwa ko jamanadenw k'a lajɛ sisan u yɛrɛ ni u bɛ crédit sɔngɔ minnu ta u bɛ crédit minnu san nɛgɛjuru sira ninnu fɛ k'u k'a lajɛ dɔɔnin min bɛ kɛ o kan ko ka dɔ bɔ o la ko k'o bila jamana ka wakandɛ kɔnɔ limana o dun y'a sɔrɔ jamanadenw bɛ yɛrɛ ɲini de la kɔlɔlɔ minnu bɛ yen n'o bɛ jamana kɔnɔ bɛɛ ɲɛ b'o la limana waati yɛrɛ gɛlɛya ka taa se courant gɛlɛyaw ma ani fɛn caman bɛ yen jamanadenw y'a jira k'a fɔ ko nin min filɛ senna nin ye nin bɛ sɔn ka kɛ forokoni totɔ ye a dogisara la sabu jamanaden minnu bɛ k'u yɛrɛ ɲini ne ko ka dɔ bɔ olu ka wariw la ko ka bila jamana wakandɛ kɔnɔ ayiwa limanaw a ko kɔni a bɛ sɔn ka gɛlɛya dɛ fasiri de ka kuma don nouvelle horizon limanaw nin lakanabaliya kuma ye ko n'i y'a lajɛ nin ɲɔgɔnna walejugu nin famana ka mɛn dɛ min bɛ bamanciw kofɔ olu de filɛ nin ye ka u ni mali finitigiw kɛra ɲɔgɔn na a kɛra Ansongo mara la Ansongo ni Gawo cɛ a jarala k'a fɔ ko juma tɛmɛnen février kalo tile 7 san 2025 sɔgɔmada yɛrɛ fɛ ko kunnafoni minnu sɔrɔla yɔrɔ min n'o ye secteur Kobe filɛ nin ye ni Ansongo man jan ko yen bamanciw filɛ nin ka taa jan dɔ de da min ye taamakɛla dɔw n'u ka bololaminɛnw a y'a sɔrɔ yɛrɛ mali finitigiw de b'u nɔfɛ k'u sɛnsɛn ka taa n'u ye o sɛnsɛnni hukumu de kɔnɔ jamanaw juguw filɛ nin ka min ye bali u la ka kɛ marifaci ye a sen fɛ ko maa 25 civiliw la minnu ye taamakɛla ninnu ye o de ni tora la min ye kɛlɛ kɔni tɛna kɛ tuguni sa finitigiw ni bamanci ninnu cɛ n'i y'a lajɛ kɛlɛ dabɔlen ko min bɛ maa minnu fatura k'a bɛ se maa 25 ma civiliw la ko mali finitigiw yɛrɛ ka mobili 3 ɲɔgɔnna o de tiɲɛna n'i y'a lajɛ limanaw ko kabi gɛlɛya min ye kan min n'o ye mɔko kan ye mécanisme opérationnel de coordination Gawo yɔrɔ o mɛnna kabi san 2017 janvier kalo tile 18 bamanciya wale min y'o sɔrɔ n'a kɛra sababu ye ka maa caman ni bɔnɛ kabi o waati Gawo maaw kun famana ni ɲɔgɔnna walejugu ma min kɛra o don o juma tɛmɛnen limanaw ni a kɛra janba dɔ dalen ye bamanciw fɛ nka min ye mali finitigiw fana ye mɔmɔni min kɛ k'u taara bɔ bamanciw caman saradalen kan a bɛ se maa 10 kɔ ma olu maa 13 terrorisiw la olu fana fagara an ka finitigiw fɛ ni kɛlɛ in fana senfɛ limanaw nka kɔni kɛra tiɲɛni ye dɛ sabu maa 25 civiliw la olu de ni bɔnɛna nin ko in na kunnafoni filɛ an ye nin bɔ nouvelle horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Kundi sɛbɛn min bɛ yen n'an b'o ta a tɔgɔ ye ko l'indépendant limanaw l'indépendant kumana l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko min ye Imam Mahmud Dicko ka segili la halisa ji bɛ da sɛnɛ kan limanaw Imam Mahmud Dicko ka segili kunnafoniw minnu bɛ ka munumunu maaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o bolodalen bɛ ka bila février kalo tile 14 natɔ in na
min bɛ M5 RFP ɲɛma kɔrɔ in autorité morale kɔrɔ ko fɔ n'ale yɛrɛ de sen yera Ibrahim Boubacar Keita ka fanga o sugusu Mali la ka firi a n'u kan limanaw min ye collectif pour la défense des militaires k'a ma ko bakurunba la CDM de ko ale b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ Imam Mamudu Diko nɔfɛmɔgɔw nɔfɛ sabu ko olu yɛrɛ sigan b'u la ni maaw tɛ minnu bɛ yɛrɛ ni basigi yɛrɛ ka d'u ye wa kuma la dɛ limanaw n'i y'a lajɛ ko min ye diinɛ ɲɛmaa min filɛ n'o ye Imam Mamudu Diko ye k'olu yɛrɛ sigan b'a la k'a fɔ n'an sɔrɔla ani min ye Amadu Kufa ni Yadi Agali tɛ dogodogonin dogo la Mali yɛrɛ kɔ kan min ye collectif pour la défense des militaires u ye bataki dɔ kɛ bataki min kɛra février kalo tile 8 tɛmɛnen in na o de sen fɛ u ko kumaw bɛ sen na ko Imam Mamudu Diko kan ka segin février kalo tile 8 san 2025 natɔ in na limana u yɛrɛ ko ten ko imam politicien o kɔrɔ ko imam politikiman don n'i y'a lajɛ min ye Imam Mamudu Diko ye ko ten ko politikiman don CDM ko ale bɛ hakililajigi min kɛ o ye k'a fɔ ko Imam Mamudu Diko ye kuma minnu fɔ kɔsa in na k'a kun fɔra k'a taara Algérie limana kun fila bɛ a taar'o la o ye k'a taara misiri dayɛlɛ ani a yɛrɛ ka furakɛli nka ko collectif in n'o ye CDM ye k'olu ye ja dɔw ye ja minnu bɛ yen ni o bɛ maa siga Imam Mamudu Diko la sabu ko Imam Mamudu Diko ni Algérie politique ɲɛmɔgɔw olu de taara kunbɛn kunbɛli ɲuman yɛrɛ la ko min ye hali sariya ko ye yɔrɔ Yadi Agali ninnu ni Amadu Kufa ninnu bɛ sariya ko kɛlɛ de la bi ko fo ka sariya jagoya sariya cogo Mali kɔnɔ ko Imam Mamudu Diko ka taama dɔ senfɛ Mauritanie k'a y'o kuma fɔ k'a ko fo ka sariya de fana cogo Mali kɔnɔ k'o de la olu yɛrɛ sigan bɛ Imam Mamudu Diko ko in yɛrɛ la n'a ni Amadu Kufaw ni Yadi Agaliw tɛ dogodogonin jɛla ni sariya ko in na jamana CDM ka nin kuma ninnu ka gɛlɛn collectif tilala k'a fɔ k'ale kɔni jɔrɔlen bɛ k'a fɔ ko waati laban in na ko maliden dɔw faralen bɛ ɲɔgɔn kan f'u ye jɛkulu sigi n'o ye commission dɔ ye ko ka Imam Mamudu Diko kunbɛn min n'a kan ka na olu maa kelenw tilala k'a fɔ ko bɛɛjɛ diinɛ n'o ye bɛɛ ka bɛn bɛɛ n'i ka diinɛ don o ko a ma ko laïcité diinɛ bɛɛ bɛ bɛn k'u ko olu tɛ o fɛ wa ko u tilala k'a fɔ tuguni ko nin ko in banna ka ban o yɛrɛ sɛbɛn bɛ bamanankan na yan limanaw n'i ye nin bɛɛ jateminɛ collectif pour la défense fasiri l'indépendant ka ɲɛfɔli la bi ko nin wulikajɔ min bɛ sen na ka Imam Mamudu Diko kunbɛn ko ka maaw ja wulili sira don o de y'a to CDM ka bataki in kɔnɔna la k'olu ta ye siga de ye u bɛ min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye maa bɛ yen ko o bɛ fɛ ka wulikajɔ kɛ ko ka Imam Mamudu Diko kunbɛn ko k'u wele k'u ɲininka ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ u nɔfɛ n'o tɛ ko olu ka jate la CDM ko ten ko maa min bɛ bɔ i ko ten k'i bɛna i ka jamana kɔnɔ k'i bɛna i fa jamana kɔnɔ ko munna ni ɲɔgɔnna wulikajɔ bɛ bɔ k'o tigi kunbɛn n'a sɔrɔla ko wɛrɛ t'a kɔfɛ k'olu ka welewele dakan ye n'o tɛ ko jamana basigili ni jamanadenw ka kelenya CDM ko o y'olu ka hamina de ye indépendant kelen ka kunnafoni la limanaw a jarala k'a fɔ ko min bɛ Mali ni Burkina ni Niger yɔrɔ olu kɛra jɛkulu kelen ye ka ban u ka fɛn bɛɛ ye kelen ye u bɛ min na o ye confédération ye confédération in min bɛ jɛkulu dɔw farala ɲɔgɔn kan olu y'a yira k'a fɔ k'a ka bɔ confédération na a ka kɛ fédération ye min ye dancɛw yɛrɛ ka bɔ jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Mali ni Burkina Niger nin bɛɛ ka kɛ i b'a fɔ ko jamana kelen k'a kɛ fédération ye a ka kɛ sɔrɔ kelen ye a ka kɛ finitigi kelenw ye jamanaden bɛɛ ka kɛ i b'a fɔ ko n'i bɔra Mali la i taara Burkina a bɛ n'a fɔ n'i bɔra Burkina i nana Mali la i taara Niger a bɛɛ ka kɛ kelen ye dancɛ kana kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ Alliance des États du Sahel n'o ye AES ye yɔrɔ o tɔgɔ min d'an b'o la Bamako yan sibiri tɛmɛnen de wulikajɔba de kɛra ye farafinna maa minnu ko farafinya yɛrɛ n'o ye panafricanisme ye k'o don ba la k'u ye kunnafonidi dɔw de sigi sen kan n'o ye campagne ye k'a fɔ ko maaw ka u bolonɔ bila sɛbɛn na n'u k'a ma ko pétition limanaw ko ka fédération sigi sen kan Mali ni Burkina ani Niger k'a ka bɔ confédération ko la ni maa minnu y'u bolonɔ bila nin sɛbɛn in na u ka fara ɲɔgɔn kan sababu la k'u b'a ɲini min bɛ an ka laadatigiw fɛ u bɛna se bɛɛ de ma farafinna kelenya yɛrɛ min fɔra a mɛnna ko a bɛ daminɛ nin yɔrɔ de la o de y'a to min bɛ jɛrɛjɛkulu in
u ko ko olu bɛ fɛ awa misali ka ta Thomas Sankara ani Modibo Keita ninnu de kan min bɛ jɛkulu in ɲɛma n'o ye Amadu Lamini Jalo ye ale min ye révolution chef de QG général de la révolution awa ko a ye wele dakan min bila ale de ye bataki kalan ka yira k'a fɔ ko awa u b'a ɲini farafinna yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka don nin ko in da fɛ sabu ko jɛrɛ min kɛra min ye awa Allemagne faaba la n'o ye Berlin san 1885 san 1886 n'o de kɛra sababu ye ka se ka dancɛw don farafinna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka farafinna fara awa ko o farafarali ka kɛra sababu ye ka farafinna don gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya min halisa ni an b'a kɔnɔna la min ye Khalil Sarmoyi Sise ale ye force vive et patriotique du Mali o ɲɛmaa ye ale ko ale ka jate kɔnɔna frontières de man ka kɛ Mali ni Burkina ni Niger cɛ bilen sabu ko jamana in bɛɛ ye kelen ye walasa jamana ninnu ka se ka u ye hakilila min ta ka se ka san sɔrɔ fo frontières de ka wuli ka bɔ yen min ye Ibrahim Sega Konare ale bɛ jɛkulu min na o k'a ma ko an ka transition dɛmɛ ale ye hakililajigi min kɛ o ye k'a fɔ ko n'i ye nin fiyɛ lajɛ a janya a bɛ se kilomɛtiri miliyɔn 2 de ma awa jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ko n'i y'o bɛɛ lajɛlen lajɛ k'o bɛɛ bɔgɔ ka don ɲɔgɔn na sɔrɔw de b'a kɔnɔ dugu jukɔrɔ nafolo ka taa se jamana ninnu hali n'i y'u finitigiw fara ɲɔgɔn kan jamana a bɛ se ka kɛ sababu ye armée ninnu bɛ kɛ a bɛ kɔgɔ a bɛ kɛ armée jijalen ye wa jamanadenw yɛrɛ n'u farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ jamanaden kɔgɔlenw ye ko ni nin bɛɛ kɛra AES walima n'a kɛra confédération ye o de nafa ka bon ni fédération ko in sabu n k'a fɔ confédération ko in halisa dancɛw bɛ yen nka n'a kɛra fédération ye limanaw o bɛ n'a fɔ ko États-Unis d'Afrique min kuma fɔra k'a bɛ daminɛ o de la i n'a fɔ Amadu Lamini Jalo y'a fɔ cogo min na limanaw an ye ni kunnafoni ninnu bɔ l'indépendant kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen n'an b'o ta a tɔgɔ ye ko le challenger limanaw challenger kumana a y'a yira k'a fɔ ko min ye awa Mali dugu jukɔrɔ nafolo ko ni awa a bɛ ka tiɲɛ a bɔcogoya bɛ ka tiɲɛni min don Mali kɔnɔ bi awa n'o ye Daragi ye Saka Dunbiya ko ko général d'armée Assimi Goïta man ka dɛsɛ ka Daragi ko bali Mali la dɛ Assimi Goïta furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ a sera ka ko caman bali n'ale ko n'i ko bananku e de bɛ t'i ta wɔrɔ kɛrɛfɛ munna ko général d'armée Assimi Goïta dɛsɛ bɛ halisa awa min ye awa Daragi ko ye min kɛn bɛ sababu ye bi ka Mali babolo min n'o ye ba joliba ye n'o dɔw kama fleuve Niger limanaw ka ɲɛda tiɲɛ ka kɛn bɛ sababu ye bi ka ji in ka a min goya fo a kɛra sababu yɛrɛ ye an ka ministre min n'o bɛ awa sigida lakanani ko kunna ministre de l'environnement de l'assainissement et du développement durable k'ale taara Kalabanbugu o don ko société malienne de gestion de l'eau potable SOMAGEP ka dagayɔrɔ min bɛ yen ka t'i ɲɛ da baarakɛyɔrɔ in kan limanaw ka taa lajɛ k'a fɔ ko ji min bɛ yen n'a bɛ taa SOMAGEP nin yɔrɔ in na u bɛ ji de sanuya k'a di mɔgɔw ma mɔgɔw b'a min nka a yɛrɛla k'a fɔ ji in bilama limanaw k'a bamayɛlɛma yɛrɛ k'a sanuya k'o de kɛmɛ baara ye a nafolo barika bonya bɛ bi k'a sababu kɛ ji ɲɛda yɛlɛmalen bɛ kosɛbɛ ji durulen don wa ko bana yɛrɛ caman de bɛ ka sɔrɔ ji in na wa ji in kɛn bɛ sababu ye n'o ye ba joliba ji in ye limanaw a tiɲɛna fo danfɛn minnu b'a kɔnɔ minnu bɛ min a la a bɛ ka kɛ sababu ye ka olu bɔnɛ u ni na yɔrɔ a ma dabɔ o kama o de la to limanaw ko kun wɛrɛ t'a la dɛ a jala k'a fɔ ko minnu kɛn bɛ ka taa mansinbaw sigi baji in sanfɛla la n'o ye daragikɛlaw ye olu de bɛ ka awa ji in tiɲɛ sanu bɔ sababu la wa o tɛ dan o ma limanaw fɛn b'u bolo n'o ye mercure ni cyanure ninnu ye n'o ye sanu ɲininaw ye u b'o de kɛ ji in na yɔrɔ o ma danfɛn to kuma tɛ buna hadamaden yɛrɛ ma limanaw an bɛ don min ko bi ko maa dɔ yɛrɛ ɲininka n'o ye Yakuba Famanta ale kumana ja dɔ kɔnɔ ale ye jɛgɛ mɔnna ye a ko ale yɛrɛ jigi bɛ ɲini ka na ban Mali ko in na sabu ko i mana welewele dakan bila e kɔni ta bɛ kɛ kumana fiɲɛ de fɛ ko i ka kuma tɛ mɛn n'o tɛ ko nin ji tiɲɛko kuma in ale ye nin fɔ a mɛnna olu minnu ye jɛgɛ mɔnnaw ye olu de ɲɛ b'a la olu bɛ ji sanfɛ don o don min bɛ senna olu ɲɛ b'a la o de y'a to a ko ale jigi bɛ ɲini ka na tigɛ Mali jamana ko in na sabu i mana kuma jamana faamaw fɛ ko nin gɛlɛya bɛ yan limanaw maa si tɛ kala don ɲin na ka bɛn nin ka kuma ye wa ko de bɛ senna dɛ a jala k'a fɔ n'an ma farati an ka sigidaw bajiba min n'a bɛ Mali dugu caman a bɛ tɛmɛ dugu caman fɛ awa bajiba in n'a tiɲɛna a kɔlɔlɔ de ka bon wa bajiba in an ka worobinɛ minnu bɛ yen n'o bɛ taa an ka sow kɔnɔ
baji ji in bɛ bɔ ale de la sabu ji in bɛ taa somajefu de fɛ yen somajefu bɛ ji in sɛgɛsɛgɛ k'a ko k'a jɛ ka furaw k'a la ka sɔrɔ k'a bila ka taa robinet kɔnɔ n'a fɔra ko o ji o sɛndɛ ka min bi bolo mana funu a bɛ d'a tigi kɔrɔ jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi Goïta ye a n'a ka gouvernement ko u k'a lajɛ maa minnu ni ninnu bɛ jɛ jugu la sabu sariya taara Mali kɔnɔ yan ko daragi ko k'a dabila nka munna halisa daragi de bɛ sen na a ɲɔgɔnna sariya sɔsɔ tɛ jamana in kɔnɔna la ko jamana sɛbɛlama jumɛn de bɛ a bɛ sɔn k'a fɔ i ka ji bɛ tiɲɛ maaw bɛ min min k'a sɔrɔ dun an kɛrɛfɛ jamana Senegal yɔrɔ ni Senegal de bɛ nin ba in tila ko Senegal nin daragi ko yɛrɛ balila ye kosɛbɛ a ti ku maa si la k'a fɔ k'i bɛ daragi baara kɛ Senegal jamana kɔnɔ jamanaw maa tɛna koda ɲɔgɔn ma dɛ nka n'i y'a lajɛ k'a fɔ de ko bɛɛ kan ka i janto i ka jamana taabolo la n'a fɔra anw ta in sariya de tara la ko k'a bali nka halisa a bɛ sen na a dun jarala k'a fɔ ko chinois fana sen bɛ ko in na chinois kɛlen bɛ ka baji in fana tiɲɛ cogo min na u bɛ dingɛbaw sen ka mercure ni cyanure bila a kɔnɔna la jamanaw daragi nana far'o kan général d'armée Asimi Goïta kɔsa in na yɔrɔ u ye baara dɔw kɛ Bamakɔ dugu kɔnɔna la n'o ye ka bagan mara yɔrɔ minnu bɛ yan n'u sigara yɔrɔ la n'o ye marché à bétail ye k'olu wuli ka bɔ yen hali sɛ ma wuli ka bɔ a fan kan munna jamanakuntigi sen tɛ ka i disi da nin ko in na walasa min ye daragi ko ye a ka bali n'o tɛ Mali jiba n'o ye ba joliba ye a ɲɛ bɛ ka tiɲɛ bi dɛ kunnafoni de an ye nin bɔ le challenger kɔnɔ aw bonya b'a la. An bɔra yen nɔ fasirili sɛbɛn min bɛ yen n'an b'o ta a tɔgɔ ye ko le soir de Bamako limanaw Musa Mara kumana tuguni Musa Mara ko k'a b'a ɲini gouvernement fɛ ko u yɛrɛ bɛ sɔrɔ min kɛ u ka dɔ b'u ka sɔrɔ la n'o tɛ ko jamana sɛgɛnna jamanaw ko gouvernement k'a lajɛ a ka terrain de vie jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bɛ nafolo min don u yɛrɛ la ko n'u sera ka dɔ bɔ o la n'o tɛ ko dɛmɛba n'i y'a mɛn i b'a fɔ maa ye ko n'an dɛmɛ o y'a sɔrɔ e yɛrɛ y'a yira a tigi la tiɲɛna i dɛsɛra nka e yɛrɛ pɔsi fan bɛɛ e pɔsi falen bɛ e bɛ tila k'a fɔ maa wɛrɛ ma ko n'an dɛmɛ yɔrɔ o fana ma nɔgɔn dɛ o de y'a to Musa Mara kumana yɔrɔ Musa Mara min ni ale ye premier ministre kɛ a tɛ sɛgɛn tuma bɛɛ ale de bɛ hakililajigin kɛ n'a ye gɛlɛya min ye a bɛ bɔ k'o ɲɛfɔ premier ministre kɔrɔ Musa Mara ko ale ka laɲini ye min ye o ye k'a fɔ ni jamana bɛ se a ka dɔ bɔ a ka sɔrɔw la ka daminɛ ministriw la mobili dagabana minnu b'u bolo n'o ye véhicule de luxe ye ka taa se taama minnu bɛ yen n'a bɛ kɛ ni nafoloba bɛ to ka taga don a taama ninnu na u ka dɔ bɔ a la limanaw hali CNT yɛrɛ baarakɛlaw k'u k'a lajɛ miliyɔn min bɛ cɛ ka d'u ma kalo o kalo u k'a lajɛ u ka dɔ bɔ a la limanaw an b'o la o waati kelen jamana faamaw wulila ka min ye a ɲini jamanadenw fɛ ko ka dɔ bɔ jamanadenw ka crédit sɔngɔw n'i bɛ fɛ ka wari ci ko ka dɔɔnin ta o la limanaw n'i ko jamanadenw ka dɛmɛ kɛ o k'a sɔrɔ e fana ye misali yira Musa Mara bɛ fɛ k'o de ɲɛfɔ nin yɔrɔ in na o mana bɔ yen Mali kunnafonidilaw ka tɔnba damadɔ bɛ yen ani haute autorité de la communication olu tɛ ka ɲɔgɔn ye hakilila dɔw la bi n'i y'a lajɛ ko lettre dɔ bɛ yen haute autorité de la communication yɔrɔ ministre ka bɛnkan sɛbɛn n'o ye arrêté interministériel numéro 4473 min b'a jira k'a fɔ ko i mana kɛ i bɛ fɛ ka ni kunnafonidi sira b'i bolo i bɛ nafolo min sara n'o ye redevance ye walima i bɛ fɛ ka kunnafonidi so dɔ sigi a kɛra télé ye o a kɛra radio ye o sɛbɛn min bɛ d'i ma wari de bɛ sara nin bɛɛ lajɛlen la ko nin taabolo kura minnu filɛ nin ye ko haki ye lettre ci jɛkulu damadɔ ma jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye Urtel Amatel Appel Mali URPM ani Access ko k'a f'u ɲɛna k'u kana ɲɔgɔn ye kɛ limanaw ɲɔgɔn ye in jɛkulu ninnu de taara bali haute autorité de la communication na k'a fɔ sɛbɛn b'u bolo olu yɛrɛ kun ka jate la sɛbɛn in a kun lasera olu ma kabi avril kalo la san 2024 nka olu yɛrɛ kun t'a dɔn ko sɛbɛn in tara ba la k'a bɛna don ba la yɛrɛ olu de taara bali o la k'a fɔ ko sɛbɛn in a bolonɔ bilala a tɔ tora dɔrɔn baara ka daminɛ min ye nin fɛcɛri ninnu ye n'o ye Urtel ni Amatel ni Appel Mali ni URPM ani Access ye k'u taara bala la k'a fɔ haute autorité de la communication k'a bɛna fɔ sɛbɛn filɛ nin an kɔni bɛ fɛ ka baara daminɛ ni jɛkulu ninnu y'a jira k'a fɔ a kɔni balila olu la wa k'olu bɛ min ɲini bi a ko yɛrɛ kuma yɛrɛ kana kɛ nin ko la bilen olu b'a ɲini haute autorité de la communication fɛ a ka nin ko in a ka daga sigi fɔlɔ u ka sigi u ka kuma u ka bɛnkan sɔrɔ n'o tɛ
kunnafonidilaw Mali kunnafonidilaw bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi k'u tɛ se ka u jɔ nin ko kɔrɔ sabu ko kunnafonidiso caman bɛ yen u bɛ caman bɛ nimakaran na ka sababu kɛ jamana yɛrɛ gɛlɛya ye fɛn sɔrɔ tɛ ka kɛ n'a fɔra ayiwa kurantigɛw nana kɛ sababu ye ka caman ka kunnafonidiso yɛrɛ ka gɛlɛya don a kɔnɔna la baarakɛlaw caman bɛ yen kunnafonidiso kɔnɔ u bɛ sɛgɛn la bi limanaw n'a fɔra o waati kelen ko haute autorité de la communication nana sariya kura wɛrɛw bɔra jamana ɲɛmɔgɔw yɔrɔ ko n'i bɛ fɛ ka kunnafonidiso sigi walima redevance minnu n'o bɛ sara a na kɛ a nafoloko u ni ninnu ma bɛn a la limanaw ko nin b'a jira k'a fɔ a furancɛla fanga in kɔni kɔnɔ min ye kunnafonidisow ni haute autorité de la communication u tɛ ka ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ sabu u tɛ ka ɲɔgɔn faamu ko caman na o de y'a to min ye ni kunnafoni jɛkulu ninnu ye k'u b'a ɲini haki fɛ u ka segin u kɔ joona n'o tɛ ko kunnafonidiso caman de bɛ yen u ni haki tɛ ka ɲɔgɔn faamuya k'a daminɛ telesow la a dɔw yɛrɛ min ni o dara kɛnɛ kan o ye anw yɛrɛ ka jabaranisoba ye n'o ye Joliba TV ye o ni haute autorité de la communication limanaw yɔrɔ o datugulen bɛ bi ka sababu kɛ haki ka laɲini ye o de y'a to nin jɛkulu ninnu ko k'u b'a ɲini min ye haki ye a ka segin a kɔ n'o tɛ nin ko in tatɔ ba la a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya ye dɛ kunnafoni de filɛ limanaw an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn min kɔnɔ an k'a ma ko le soir de Bamako limanaw soir de Bamako min ye seko ni dɔnko nasira la min ye Faransi Paris Défense Arena k'a fara tewu limanaw an ka dɔnkilidala denmisɛnnin n'o ye Sidiki Jabate ye n'o ye Tumani Jabate min kɛra a fa yɛrɛ ye Sidiki Jabate nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka dɔnkilida bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Sidiki min na a bɛ ka fa jɔyɔrɔ fa bi kosɛbɛ k'a ye ko de ta k'a da nin kan ko min n'a sera k'a kɛ o de ye k'a fɔ so belebeleba min bɛ yen n'a so ɲɔgɔn ka dɔgɔ ma a bɛ se k'a fɔ a ɲɔgɔnna yɛrɛ tɛ yen nanzaraw ka jamanaw kɔnɔna la n'o ye Paris la Défense Arena ye sibiri tɛmɛnen février kalo tile 8 san 2025 ko Sidiki a ye layidu min ta ko layidu in a y'a dafa fo ka se a dan na limanaw ko nka Sidiki limanaw a sɛgɛnna yanni a ka baara in kɛ dɛ maa minnu bɛ yen n'u ye siraw da n'u ye juguyaw kɛ ka se Sidiki Jabate ma Sidiki yɛrɛ ko ale ye maa caman dɔn nin senfɛ ko nka ko a danaya bɔ maa caman kan dɛ limanaw kora fɔbaga ŋana min filɛ n'o ye Sidiki Jabate Tumani Jabate denkɛ limanaw kaba a y'a bɔ a da k'a fɔ Faransi ka nin ɲɛnajɛkɛyɔrɔba min n'o ye Arena ye Défense Arena k'a bɛ taa ta limanaw wulikajɔw kɛra fan bɛɛ lajɛlen fɛ yɔrɔ k'a daminɛ san 2022 la Zénith de la Viette a y'o ta min ye Accor Arena ye san 2023 salongo a y'o ta ɲina a ye jama wele tuguni a nɔfɛbaw février kalo tile 8 o kunna siningo yɛrɛ limanaw Paris Défense Arena k'a fa tewu maaw kun hakili tɛ min na ka so in fa Sidiki Jabate nin kɔni a ye maliden bɛɛ lajɛlen de kunna wolo ni nin ko in ye limanaw nka ko wɛrɛ bɔra ɲɛnajɛ in kɔfɛ min ye Eko ye ale de bɛ o kuma in dafa Eko y'a jira k'a fɔ ko an ka dɔnkilidala denmisɛnnin limanaw ko a ka wari caman Eko zow ma taa don a ka wari caman de ta euro wari ba 200,000 200,000 euros concert yɛrɛ sen fɛ dɛ zon y'a to Sidiki bɛ concert la waati min na a bɛ nin yɔrɔba in na n'o ye Défense Arena ye o y'a sɔrɔ jama bɔlen bɛ olu hakili bɛ jama la u bɛ concert la limanaw a jala k'a fɔ ko zon dɔw k'u taara don a balimamuso n'o ye Jelika Jabate limanaw o ka so limanaw ka taa wari ta n'o ye euro wari 200,000 in ye limanaw n'i ye jateminɛ kɛ ko wale ninnu kɛra nɛgɛ kanɲɛ 22 tɛmɛnen sanga 30 i n'a fɔ polisiw ka kunnafoni b'a lase cogo min na ko u nanen ko Sidiki a na kɛ a balima dɔ walima a ka baarakɛla dɔ k'o de tun bɛ yen k'u y'o turu o kunbere kan ka marifa dɔ jɔ o la ka sɔrɔ ka sokɔnɔna coffre fort min bɛ yen limanaw ka coffre fort in ta ka taa n'a ye nka u kɔni ma se maa ma ko l'heure damadɔ kɔfɛ min ye Sidiki Jabate balimamuso in ye ale sɔrɔla ka na a bɔlen kɔ concert kɛyɔrɔ la ka sɔrɔ ka na so limanaw a nanen ko min bɛ u ye tournée min kɛ n'o ye a ka album kura ye n'o ye Kora Lover ye o tournée min kɛra n'o kɛra nanzara jamanaw kɔnɔ o wari dɛ limanaw o de farafaralen min filɛ ɲɔgɔn kan nin ye ko zonw taara don Sidiki bɛ ɲagaɲaga la waati min na ka taa ka wari ta ka taa n'a ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni dayɛlɛla parquet de bɔ ɲini fɛ
o ye faransi jamana polisiw ye walasa ka se ka dɔn kun jumɛn na nin ko in kɛra. Polisi minnu bɛ n'o ye polisi judiciaire Saint Denis k'olu bɛ sɛgɛsɛgɛli la ko la walasa Sidiki Jabate ka wari min taara nin ye a ka se ka dɔn. Limanaw ala ka u kisi. Kunnafoni filɛ an ye nin bɔ Echo ani Soir de Bamako bɛ ɲɔgɔn dafa nin kuma in na. Ni ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kɔrɔw bɛ bɔ k'u lakali aw ye laadiriya kɔnɔ aw ni ce a ka filɛliko n'a ka lamɛnniko ɲuman na. Dɔgɔkun hɛrɛ n'a karama ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.